Ya duna. मुझे लेने आए हो? क्या नन्हे नौफे का था? अंगता सा दिमिन जा दिमिंगा बोमा लीडेली लाफिया kwai ako wati minta Allah fa mati ali bi wati bade bi bulu bi bulu sa nyana mala dimin tin na rabom to robaka wati mati बेटा yakunde शुक्रिया नीचे वाला कीसा ada bali bana tado numi kokola abo riki mumbe ibe so ne muna ni ni famille angata क्या कर रहे थे हम दोनों के बीच में तो ibe mun ne ma flani wanje पता है उस दिन जब मैं तुम्हें कार्ड देकर आई थी ne karti de ma donu तो सोच रही थी पता नहीं तुम मिलोगे कि नहीं mamira bala kamina nywa tuku ya ni anniversaire donje मगर मुझे ऐसा लग रहा था तुम मिलोगे जरूर ya nywa ya jalani क्या कर रहे हो ibe kamuke yash ananani na folo kana di bali bado ma kura na len togola min be sanam ko ni माँ एक बात तो मुझे समझ में ही नहीं आती ko कि mun आप be लोग करवा चौथ में भूखे कैसे रह लेते हो आपको भूख नहीं ki be suna di एक बार तुम अपने पति के लिए व्रत रखोगी ना ako go bi jomba de baby su wala saka do fara ise sika amata mangaze na nga sani bauke e kaka na se mo to mare aka na se mashima मुझे दे दो ala अरे ke यश तुम अंदर क्यों ले आए e ko mun ma do ma de ngona ta sani ke अच्छा ko mun ga wele like है I was shopping. kaga sanun jara awa kaja बहुत शॉपिंग कर ली kanye sani bake घर जाके देखेंगे Hey, step out. यश e kito Come on, come on, यश come on. रोहन बेटा loro anna bo bochi tuko me bochi te doge me kamar fajo yashila mutoro ba wali magama tuko shila Tiene la de, tiene más fácil. Ya tiene más fácil. Más fácil para la
no de madem lala इस काम के लिए मुझे किसी ने पैसे Jadi wardia kamla Jun यस yes Leslie Kosa मुझे Ni लगा bilang ata Akan po कुछ नहीं हुआ Kuma foi po चोरी करने आए थे Ne zone de do ba bulu fong no fe Angata su Angata molu ko angata अंजलि सनम चलो अंदर से फर्स्ट एड बॉक्स ले आओ Ka chega aga nga bwati tarana nga fura do ke oranna रोहन Oran ये सब मैंने क्यों किया Agon ne no de dia ये fa बताना भी होता है Ndaro fe fe mblala Nikele ate पर इतना जरूर कहना चाहूंगा तुम Ne मुझसे ya बहुत sore अच्छी हो। kausan ne Ya kile ka bulne तुम्हारा हक बनता है हर चीज पर जो तुम्हें Fe fe bi bolo bi na bela jelen kaka अरे वो रोहन कहाँ रह गया Oran ni ya shi mi तुम लोगों ने इसे अंदर नहीं बुलाया कमाल करते Au हो bole kana और ये रोहन मैं कितना चिल्ला रही थी कि रोहन हट जा लेकिन वो मेरी बात नहीं Ne सुन de रहा था kule la duro ani mo la ngule di अगर Bandi वो लोग गोली चला देते तो Na gwe mar fa chela ni देख रोहन मुझे अच्छा नहीं लगता Ni kun man तुमने मुझे माँ कहा ना Ya fona makomma अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो Ni fe yi sura bitigi bala कुछ कैसे हो सकता है Ni fe se ganso तुम तो सुपर Ake Superman ne fe se geso Ani musa da mara kun lo bi dia Ke diga mo तुम्हें क्या करते रहते हो Ne mu पहले भी एक बार आपने ऐसा कुछ किया था Ni मुझे ke बहुत अच्छा polo लगा kanu ke na लेकिन jara जब mu मैं अपने आप करता हूँ तो कुछ भी नहीं आता Tuni ake na duro dimin de ban farno कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो शरीर में बसे आत्मा को छू लेते हैं Ka bi एक te ऐसा ही रिश्ता होता है We din bani ya ke वाह थैंक यू नहीं बेटी थैंक यू वेरी मच Ke ka तुम खा लो ना आज मैं नहीं खा सकती Gonna get आज me करवा चौथ है ना Gonna be Karwa chola लो माँ अभी नहीं करवा Au चौथ का karwa मतलब chola समझाना bi पड़ेगा la बेटे साल में एक ऐसा दिन होता Ko है dongene me जब sangono पत्नी अपने पति की लंबी Ni ya उम्र su के लिए व्रत रखती है aga chala ala bi shi chama farai ke shi ka Ni be fen che ka men ko तो व्रत रखने से मृत्यु नहीं आती Wala no kera ये sayati तो कमाल की बात है बेटे Ab se ka ke मृत्यु आती है sayadina लेकिन फिर भी औरतें व्रत रखती है Ga an wani ba su an ce wi कब जाने किसकी सुनिए भगवान Ga do ta bi mine aga chala na mine na मत सोचो इन रिश्तों के बारे में Ko Nuno mi kuma chama foka na be la bi समझ जाओगे इंसान बनाया ठीक था Ikara da ma bin abati bi fen chama ndo और ये कमबख्त रिश्ते क्यों बना दिए Me muna ni और वो fen भी ऐसे num रिश्ते fen लिए kera जी करता है कि Fu musu din उसका लिखना ही निकाल दे Kabla kana be banyoro ni tili ni ekan na li मेरा तो कोई रिश्ता भी नहीं है Aku jetana ni ma si che सारी जिंदगी तुम उनकी खुशियों के लिए जिए हो Iganya ma pe ga nunu ni Aja se ya kama nyodi Ko ga bi ga sula ba इतनी सारी खुशियां देने वाले Ni be feka ni so कि dia कोई baduma ना जाए Ato shu na Shu kele ne bambu
Ana kolam sudah pernah nade. Efektif banget ya sih nade. Aku ini musulman ini bema. Ada dafmaro tu kulaga. Tipo pamuti, kwenye nganya maya bela jale la ka bela jale ndi masabula ndugu ko yimine miji ta. Ko dianya ko bibo ala yoro ko wanega tamachia follow you lega pe follow you koni ese ni manu no ka lega nyana ma so de ka ti dafa ko ebaje koni nyau be na ko atulu ko famuti kana na pe fo aku himaya pemana jani ka cukup mangene ini nara di kanaga ni lagi kena sudah kata aku ini hari cara ni jadi aku itu anjir di dalam nanti itu follow ini ya aku mati ni itu mesti follow ini mamanya saya Ninguém bem agora tu go famuti. Kau dia cubai, kami dua kan jauh. Kalau aku suka, kalau aku manggur. Kuna beselin du sukuna wati bela jelena anga jina ere ko beni manga jina no ko masara mani ga bila dube kono ko foi kana do ani nyante ande ga do nyante wati bela jelena ko boya jaranye ko ga niso biage anya dala gay ba so ni jidi do to kuna ko nyana ma ya dite yele ani kashi ko do bi na ko me ko do bi taki ko ala ka mata ko nai ko gani ma ni o famu didi ko chama famu nyana ma yana ko bi la ba ko de la ko nyana ma ya dite Kali binya nama ala ko kanani ne ko ganin da ko fe ninya bena kwa kili ko famuti kana na befo kwenye nganya nama bela jeleta ka di aga to mama
What do you wear at no tell me? जल्दी से पानी पिलाओ ना, बहुत प्यास की इतालिया तजीदोनी तजीदिया नदोन तुमने व्रत रखा? कैसुना किसके लिए? जोनी तुम्हारे लिए। ए क्यों? मुना आज के दिन जिससे बहुत प्यार करते हैं वो भी डोंबा दिनी भी माम से इसका सुनाई ने सुनाई सब लंबी से क्या हो रहा है? Como bem? कुछ नहीं। Que foi? उसने अभी भी मुझे यहाँ छोड़ा। Câmara na minha santinho farculo bela. मुझे प्यार हो गया। Quando é jara bela de? प्यार हो गया। É jara bela. Kaba kote? हाँ बड़ी मुश्किल कंगा को पापा है क्या बात है? कौन बे आपको पता है आपकी बेटी को आगे जम सुरो जरा बिले रो रे किससे? अरे ये रोहन की बात कर रही है उरान ये दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं कुफला भी सनम का ना रोहन से कोई रिश्ता नहीं हो सकता है। को फैंसे का तो सनम ने उरान नहीं आचे चुगुशिला लेकिन क्यों करम? मैंने को कह मुना दिया कि करम सनम का रोहन से कोई रिश्ता नहीं हो सकता है। या फदरो को फैंसे का दुनिया में से आपना आगा फामू थी काचे मेरे मामी मिना बोतुरो मुना आती सिगी राती नबले की शादी सनम में फुरु मामा याशी पर पापा मैं कौन से फकाला मेरे याश नेमी फदरा बना सनम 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 मेरी बात तो सुनो सनम सनम नमे नमे सनम प्लीज मत रो सनम पापा से मैं बात Kanakasi, papa bi fe ko jugu. प्लीज सनम Ame kuma na ya bina famu. सनम चुप हो जाओ Ima ko. Ekata. क्या हुआ सनम? Kum bila sanam. पापा कुछ समझते ही नहीं Papa mane famu. शादी कर सकते Ale fene ne bisa ka furu nyoma. उन्हें कितनी बार समझाया कि Ne afodi enteri de kami teria de la mo famu. Ale fe we fe di. Ne be ri ki fe. Ne fe ka furu ri ki ma. Ai gata papa la famu ya. क्या रिश्ता समझाओ सर? Kata mu faye. झूठ भी तो नहीं बोला था तुम्हारे बारे में। Ne se kata galon diga chokoro bai. सच है कि Tiens mi. मैं भी प्यार करता हूँ तुमसे। Ne re bi fe.
ni fe kabini an demisenma बचपन से kabina nga do masaka fi बन गई ना nungu manu foyti kashida bla nungu mi negaiti kashida bla ne da begire kashida अरे सनम तुम तो जानती हो सर तुमसे कितना प्यार उन्हें डेफिनेटली कोई ne कंफ्यूजन to bala fabio एंड ऑफ कोर्स रोहन बहुत अच्छा लगा urani me क्यों चुप कर रही हो? kenymanu मैं हूं ना तुम्हारा ne best isiri friend। sabedi हैं? ne to bala अभी fabio रोना बंद करो ओके kashi bana Hate woni to see you cry smile for me nte begi yele doni bana yashi ni ge kamu sendla le se jala salam kadi yashi शुरू हो गया जिंदगी का ako ne ka do laban tile bora bien ne ka do laban ne ka tile laban Happy birthday, Karam. ko samedi woro bon anniversaire पता नहीं जिंदगी Karam. हजारों सालों की होती है या नहीं, akimaro sanga tili लेकिन जब भी मैं अपनी आंखें बंद करूं, बस inye tuguduro samedi tene हंसते samedi हुए woro मुस्कुराते me fe ka मेरे सामने tugoro खड़े रहो। sawosa an anniversaire ne so jala sa आई लव यू ako ne love bi you so too, ko my ji dear. yende ne nyana ma la ko ji चलो, get ready fast. ko sama so dube pereleno kiye ka fo kwala ka sauncha ya अंजलि बेटा, akwa Angeli ako ne ka don laban ko ebi ne do minta ni deli ke na dira ma ko ebi बेटा birthday boy. Wish you a very happy go bi do mai an fa samedi oro soro अरे Wish यश you a very happy birthday sir yes go ni so jara na anniversaire la ani su na nyene ये je अकेली san क्यों na ध्यान कर रही है मैंने पूछा था इससे, कहती है मन की शांति के लिए। ko sarab no एक्सक्यूज मी मन की शांति के क्या लिए। जो बेटा, थैंक यू amna salam ko सॉरी बेटा ki bi afamande दरअसल मैं ne जो bi भी fa सोच be रहा ga be ga eredi हूं, तुम्हारी खुशी के लिए सोच रहा हूं बेटा abi wasa fen vela ne bo dro ne ne di fu ke mi me ga de gunye awma ये इतनी लंबी पूजा क्यों कर रही है ibi sella joni भगवान से डिस्कशन कर। wala bi sella ne ni e fora nyongo ko ma jani कैसा डिस्कशन iga anniversaire la o bi मैं कह रही थी, ne be ga min fo हर बर्थडे पर चाहिए, me fe ne fa ga to ngoro sawosa आने वाले 100 सालों तक। sawosa na ga anniversaire ke I need you, Papa. ne mo go ben fala Happy birthday. ala ga sauncha papa इसके हैप्पी बर्थडे बोलो wo kana सब ka देख रहे हैं कम sawosa men ke Happy birthday, Papa. ऑन माय ka बेबी sauncha bi Dubai हैप्पी बर्थडे मिस्टर जिंदल ku ga हैव sauncha अ ग्रेट डे kala ga bi ke Dubai थैंक यू ka jarai थैंक यू ka jarai तुम मुझसे दूर क्यों जा रही हो awo sana mai bi ka idugo dugo ne मुझसे ga बात ji करने के yele बाद jana क्योंकि ne तुम mu मुझसे ke साफ साफ बात नहीं कर रहे। me ma fa ne ki kanga ta fuka minge ki ti sigi क्या ne ame ki kanga ta तुम कहीं जा रहे हो? every time ne ki na blin हमेशा के लिए? itina और तुमने मुझे बताया भी नहीं, imo fonyi और मैं बेवकूफी की तरह मैं भी तुमसे ne बहुत ko प्यार mbeti करता हूँ ko ne bi fa ko dugo sanam मैं भी तुमसे बहुत प्यार करता हूँ
बाफी बेनिफिट को मिला तो कि तुम मुझसे प्यार करते हो मैं बेनिफिट इब्ना टाइम फोन और मामी का दिए तो कूला नहीं रुक सकता अगो ने से का तो फुल से गंदा जो भी फोंगा था तुम्हारे साथ एने भी तीन तुम ऑफ जहाँ भी जाना ibita रो मैंने बिताया क्योंकि मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकती ने से गंदा माया के ब्ले नहीं थे को इने भी दिल्ला को मिसे जिंदल को बिए दो मायसा विश यू वेरी हैप्पी बर्थडे सर थैंक यू को ini so kadi bi miसे जिंदल ha ki ni projenge sanjol kono sanchama ko mu yiblani akina bayna miसे जिंदल ko ba be jabi maga question be jabi bi kabi sambi sababu ne na to jamana na मेरी बीवी संध्या nene muso Cynthia Animba on sabakundu नौकरी ऐसी थी कि barakuma nogo घर बस ठीक ठाक चल जाता था wati kunga gele और फिर माँ को कैंसर हो गया cancer na ne kam soro bamne no embai मेरे पास इतना पैसा नहीं था कि मैं wasoro warti orno nasi माँ का wari इलाज ठीक से fitini करवा पाता musoro bayin turala na masaka frake और फिर माँ चल गई fana na tanya मन में बस एक कसक रह गई कि awa ni ne ni ga बस पैसा होता तो ne ba fu warbe kunte mulu ni wari kumane bulu ne ba kunti tanya ne nyina na ka fu ko wati sedi donu lan sugura कि अगर भगवान ने मुझे पैसा दिया तो मैं ngoni ala en na fulu bad na ma dongo do ne be doktoro so bado कि jo मन में ये इच्छा ना रह जाए कि cancer bato to gola wala sa densi kana amin bli kune ka wari tanya de masa tanya ibina ba माँ fura का de fu आशीर्वाद मुझ पर है ne bay do mine wadala doctor so कि bay मैं sala इतना ka बड़ा joti इंसान बना पाया mena dele bi ajara jame सब ठीक हो गया ना मैंने रास्ता निकाल लिया kune akin na so ya kwa आज रात kina हमारे साथ सनम रह जाएगी nugo na mita shui na anin sanam te katawa मैं और सनम एक दूसरे से प्यार करते हैं nen sanam उसने mi कहा ya कि मैं ka जहाँ भी din जाऊँ ya मेरे साथ चलेगी ako ka labe ne do ta an no fe तुम मृत्यु हो मिस्टर रोहन वर्मा ke sayadi और oro मेरे प्राण लेने इस धरती पर आए ne ka wati de do kane ta सनम को kata साथ ले जाने का मतलब समझते sanam हो ta jume ala sabula e ba fe और तुम जानते हो सनम तुमसे प्यार नहीं करती वो sanam तो ke जानती fe भी नहीं कि तुम कौन हो Bata सनम ta रिकी do से प्यार yemi करती है रिकी sanam से me ma de fe ike me उस ka रिकी mami से farkolo जिसका ta शरीर इस्तेमाल करके तुम इंसान बनने की कोशिश sono कर रहे sanam de fe हो और इंसान बनना इतना आसान नहीं होता wode kama ne kuima kama no ka ke adama de सनम सिर्फ रोहन से प्यार करती obe ya go sanam de foi fe ne te तुम प्यार करती हो मुझसे akwai benefit कब से kabini wati jume ऐसे कब से kabini wati jume जब से तुम्हें देखा है kabini do mina ne ye hotel britain na ibe dongli dala jama be fambe kabini o do de ne bi fe उसी पल से we kamalin jigira mi ta sabula ba do tali कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें कहीं जाने नहीं दूंगी koi ka tali mandi मुझे छोड़ के कहीं जाओगे तो नहीं ako kanan to e kata chuko shila नहीं akon to ke नहीं मैं भूल गया था ako ne ina na मैं भूल गया था कि मैं मृत्यु हूँ तुम्हारी kafu ko yin sayadi सबने मुझे इंसान समझने की भूल की और
benyana ne mogoy मैं खुद को इंसान समझना fone era kuma saraga blanco na kunya da mati ngera maufe लेकिन की शरीर में रहते रहते भूल गया कि मैं kantoni farkulina रिकी नहीं nyana na konete iriki yere नहीं मैं रिकी janete iriki अब चलने का समय आ गया ko wati to manja ne bito kena maki kono इन 4 दिनों में मैंने एक्सेप्ट कर लिया ako mi fotle nanin konna na हकीकत को कि इंसान को एक ना एक दिन जाना ही होता है akena ma wasai पर शायद तुमने मेरे इस आखिरी सफर को आसान बना दिया yinga don laban no yambulo मैंने आज तक हमेशा ando ya soro संध्या yen beke ni kon sengana masawi ko ala koti wasala और उम्मीद है कि आज भी मैं ga ibane chefo चलो अपने घर वालों को metanga demba ola shin labana yana wati to ni se sona me ayeni beme hayado ja urani te adama de nyina na kone सबने ti मुझे mai इंसान समझने की भूल की और पता नहीं कैसे nyina na kone yesai ngera adama don fe प्यार करने लगा इंसानों से ngera रिकी ba की शरीर में रहते रहते भूल गया कि मैं me iriki farkolo de la रिकी नहीं ne te iriki ko je don jamo de ko do bi yele do bi kashi ko Allah tsala ka munge kama ba bwana munun kana se ka ambulance la wati bela jelena kan waju manin do fene be munun ma fo ku bo la bushi kabini Allah ya da ko do ka usa doyi ko je ko chamon de ko ala ni ala kɛra anw fɛ ko fo dɔw sigara ko ala kɛra anw fɛ a bɛ wasa ni an ye an ka seliw waati la a bɛ wasa ni an ye an ka ijiw waati la ne ko k'an ti masa in sago kɛ sa wa dɔ bɛ yɛlɛla ja dɔ bɛ kasi dɔ la ko mun an tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka juguya ba ye ni k'o bila anw y'a sɔrɔ ko dɔw ni dusukasi bɛ ɲɔgɔn na k'an ka juguya ba in bila ka ɲɔgɔn kɔ kuma dabila ka tɔgɔ ɲini ba in ni k'o ye k'o to yen ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ko n y'a to ala ma degun man kan bi a bɛɛ n y'a to ala ma wa n y'a to ala ma a tora a to ba ma a ka jugu a kɛ bɛɛ ye ko ne bɛ conseil min di aw ma a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ ala bi hɛrɛ caman kɛ a ye yan ani yan fɛ ko ja dusugu ɲumantigi sago bi yanfɛla la k'a ti kɛ ɲɔgɔn fɛ sa ko a ye laban ka tugu tiɲɛ kɔ tiɲɛ ye fɛn jumɛn ye ko fɛn min bɛ laban ko wa ko saya ye wajibi ye munna fura tɛ fɛn minnu na a tɛ sɔn o ma k'a tɛ tugu tiɲɛ kɔ a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ko maa si bɛ ko in bankuma dɔn munna aw tɛ da ko in na dɛ fo n'a ye aw ta a tɛgɛ ma waati min ko wa saya don i bɛ maa caman ye kasi la ko a b'i ɲɛna a b'i banbatɔ de kasi wa k'a b'a yɛrɛ de kasi ko n'o y'a sɔrɔ ni ne kun dɔ dun
Sai che non festa. Cɛkɔrɔba bɛna ka gato tigɛ san 60 ne tɛ dinari bɛɛ wasala san 60 dafara sanan bɔra ko bɛɛ kalama k'a fɔ ko ja di ye ale ka cɛkɔrɔba ka don laban ye a ma fɛn fɔ maa si ye a wasala n'a fa ye bi ani ɲɛji di ɲɔgɔn na finiw bɛɛ ɲigina bɛɛ cɛkɔrɔba in tanu k'a fɔ nin don a ko cɛ ɲɛna ɲɛkɔrɔ bi dɛ a ko jama bi yan याद है 30 साल पहले जब हम इस शहर में आए थे हमें कोई नहीं k'i miiri waati min na mina dugu in na आज कितने सारे maa si t'an dɔn maa ti magira na करम ये सब तुम्हारी ko nin मेहनत bɛɛ y'i ka cɛsiri ani barika min b'i la तुम्हारे साथ के अलावा मैं यहाँ k'e yɛrɛ ye ne dɛmɛ a la i ka majigi n'i ka ladun तुम्हारे ko ne साथ bɛ t'u nɔfɛ ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen a k'i kale n ye ko de ka di n ye k'i da m'a la एक सेकंड ko jɔ n bɛna min yira sisan la i ka layɛ Can I have your attention? a ko jama ye yan na ye दोस्तों ne teriw मैंने सुना है कि इंसान 7 बार ne ye bi makɔnɔ walasa n bɛna fɛn dɔ kɛ bɛɛ lajɛlen k'a mɛn आज bi मैं आप सबके सामने अपनी वाइफ से एक परमिशन मांगना चाहता ne fɛ ka muso ɲininka fɛn dɔw la a k'an jaabi हूँ संध्या a ko sandiya क्या तुम हर जन्म में मेरी वाइफ बनोगी e bɛ kɛ ne muso ye ɲɛnamaya la hali ɲɛnamaya kɔfɛ i bɛ to n musoya la wa hali ɲɛnamaya in kɔfɛ sanamu ye ko in faamu मेरे भी नहीं बस ne fɛ i k'an furu kura ye bɛɛ ɲɛna bi a ko i ɲɛ sɔnna sanamu dabali de banna a yɛrɛ kɛra fa ye ɲɔgɔn ye sa a ye gunu in mara a bɛ kasi cogo min a bɛ kasi ten ko bi ye papa ka su laban ye i hakili bɛ n na jinda la a ko wa hakili b'i la kojugu ko a bɛ cogo di a ko k'i ka baara ka ɲi kojugu a bɛɛ de ɲɛna a ko diyara n ye dɛ क्या बोल रहे थे उदय जी a ko nin bɛ ka mun fɔ papa k'a ye ɲininka ni baaraw ɲɛna n ko a bɛɛ de ɲɛna ko ne fɛ k'i yɛrɛ ɲininka fɛn dɔ la So I want to tell you today that you have made me feel like a king. ओह थैंक k'a ye यू n सो kɛ मच masakɛ de ye पापा bi अच्छा अब एक प्रॉमिस करो n bɛ fɛ k'i kale n ye कि मैं रहूं या ना रहूं a kɛra ɲɛnama ye तुम ubiyɛn मेरा su बर्थडे इतनी ही san o धूमधाम san से a bɛ ne ka celebrate anniversaire kɛ आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं पापा ko mun ne b'o fɔ papa करें। एक दिन ऐसा आएगा कि मैं नहीं रहूंगा mɛ पता k'a नहीं mɛn o कब mɛn पर don dɔ आएगा la तुझे। ko in bɛɛ b'i ban o नहीं पापा ko आई kɔni y'o लव fɔ यू an b'i fɛ kojugu papa क्या हुआ ko mun b'i la sanam ko foyi a bɛ fa ɲini अभी अभी भी नाराज हूं मुझसे a ko e diminen b'i fa kɔrɔ hali bi वजह तो शायद नहीं बता सकता लेकिन n tɛ se ka fɛn bɛɛ f'i ye nka i bɛna faamuya i yɛrɛ ye a ti mɛn मैं हमेशा तुम्हारा भला ही चाहूंगा i ka hɛrɛ de ka di n ye a bɛɛ रोहन से तुम्हारा कोई भी रिश्ता नहीं हो सकता i n'o ran tɛ se ka kɛ foyi ye कोई भी नहीं क्या नाम है
Please dance with the most Ko bi beautiful mega lady dona in ni this mai party. mami chenya na ko sebe ni jamain bay. No kadi nana na don laban keni. Sina nyana jabina kunja nene don manga. Ko do bisu kasi le fana do. Tawo mi teme anyina ma. Bisu kasi ubike. Teriya ubike. Jow bike. Sigingo yo ubike. Nin bebe kenyana maya konna no. Ko laban do le do ja. Ko bi laban chokodi. Abi laban jinena. Kante nyumange. Kai siram blaga nyumange. Janya wati obike kunya bola da ko biba. Kunya na kan sama. Joro bai nofe. Kaya kofle dauro ina doni sa. Kuma ti da kun labandon. Kun na gidin bijo. Sogoroba bora. Sogoroba furugo sigilembe sogoroba ni bora sogoroba na saya nofe. कोटले नानी बानो मैंने इस परिवार के साथ 4 दिन गुजारा है ननी एटले नानी ngenywa tega de mala njara bilatle नानी konna no nkera adama de etle नानी konna no मैं आपका दर्द समझ सकता हूं ni ka dimi famu मगर माफ कीजिएगा ये सब tle nani me yafa de deli feni segenji tani tle nani felimina na ne bisuguna ne ta fei ka boya sambi woro ebo o jela ako yetle nani no gayam ये फैंचा मांगे तले नानी को लेकिन फिर भी लगता है कि अन्य निलंगा माफो मतला कोई दिमिसों माफुरुnya na aunditla iba fo ya fo jugumna ये चिया fo ni kaunditla कुछ तो अधूरा रह जाएगा ko ni bita dungu de ba soro fendo be ikanga minge imatla मैं नहीं जानता सनम जिस लड़के को चाहती थी वो कैसा था ne demso sanam anni bi temi ka kanga furu mami mane kunta do nyo do ere fe sabula yanya data ni fo fenana आज पहली बार अपने परिवार को इतने दूर से देख रहा हूं ko bi beke telefone menga demale yoroja abike nyana fi पर एक अफसोस जरूर रह गया कि yani sangani che mawbi diamina kuna politiki intana message indan बहरहाल तुमने जो 4 दिन मेरी जिंदगी के दिए gayi nyana maya badia klena nin konna na ni akinna chamanke शुक्रिया kombi fola आपने बिल्कुल सच कहा था kiye chiye chaman fonere इंसान बनना आसान नहीं है kama no ga kyada mati कैसा है वहां सब nuko yamfela bichugodi इतना बुरा नहीं है akwai ngani ya bichugomina yamfela kausa Jaju sugu nyumantigi lafiya ledo jangani ya nyumantigi lafiya ledo kante juga yang tablanga ke nyuma beta alaka ere kain ya aniye tanam bijo anyebe chukoro bata tola mashi maina ate fenso mina ko lufle ledo ay kena fara ka bwani mami ko Diama nogode alabi waso ni anye seli wati alabi waso nanye iji wati ko masara mane mana minge ko de kan
Ninnu taara waati kelen anw ɲɛ bɛ dɔ natɔ la nin ye jɔn ye haa nin ye Riki de ye fɛn kun ye min ɲɛda ta ka na cɛkɔrɔba nɔfɛ yan'a ka waati laban cɛ Sanam yɛrɛ ni jarabilen bɛ maa min na o de ye nin ye Riki a ko ça va a dabali banna a t'a dɔn Sanam bɛ min filɛ a ko hakili bɛ na ye carte di ne ma ko ne ka na i fa ka anniversaire la bi bɛ bɛn a tile 4 ma mais kabini ne taara don min ma lafiya n kunkolo de bɛ giriya mobili dɔ in jɛ n dɛsɛra de tile 4 n'o de ka sunɔgɔ la ni n ɲɛ yɛlɛ waati ma n ko n bɛ n boli ka na yanni anniversaire ka ban a miirila a b'a fɔ nin ye waati min ko kana n to yen ka taa a ye dalakan dɔ ta ye ko ne t'o kɛ sabula a b'a dɔn k'a fɔ ni n taara farikolotigi ye ne sigi n'aw ni fo la a ye n ka Riki bila ka sigi o fana kɛra Sanam ma wasa dɔ ye k'a don na ne tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ n ma se k'a f'i ye nka bi n b'a f'i ye ne b'i fɛ kojugu Sanam k'e sigilen bi yan jamaw bɛ ɲɛnajɛ la Karama i tɛ wuli ka na cɛkɔrɔba taara san 60 dafara cɛkɔrɔba taara jako bɛ laban tiɲɛ na ko n y'a dɔn a ka anniversaire jara k'an ka taa i ka taa n yira i fa la fo bɛ diya n ye ko n t'a dɔn ni n bɛna se k'i yira papa la bi anw m'o de fɔ waati bɛɛ lajɛlen na ko n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ an bɛ hɛrɛ caman sɔrɔ an kana nisɔndiya ni ɲɔgɔn ka dusukasi ye an kana wasa ni ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ ye ŋaniya ɲumantigi a ko ni tiɲɛ ka surun wa ko n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ k'anw ka hɛrɛ bi caya yan ani ye aw ka nin seliman duman in a tɔgɔ Shukriya k'i ni ce an bɛ pankɛr o tun bɛ nin selimanba in na n'o ye monsieur UR Jindal an ka cɛkɔrɔba in ye a muso o ye Arati Aginotiri Aftaf ale tun ye Riki ye ale tun ye Orwan ye Sidi Salam tun bɛ yen n'o tun ye Sanam Shukriya N.PAPA CAMARA i tɔgɔ bɛ Mali bɛɛ de da ne ko gundo jumɛn de b'e bolo i b'o fɔ n ɲɛna min bɛ soli i bɛ ne ka gundo dɔn wa ne ka gundo filɛ nin ye nin tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛ bɛ nin tɔgɔ la Sogo King wala n tɛ Sogo King ye n bɛ n'o f'i ye sa i ɲɛ bɛ nin na nin ye jumɛn ye nin ye Sogo Max ye wala Sogo King n'i ye nin dɔɔnin kɛ ji la k'o dilan k'o ban ka nin dɔɔnin kɛ buru kɔnɔ o ka ca la fɛn min ye N.PAPA ka hakilina ɲuman n'a ka kodɔnw ye i bɛ se ka k'o ye ten jɛlen ɲɛlen nin i faralen ye maaw kan Sogo King Ndou ni diyara n ye sa Sogo King ale ɲɔgɔn tɛ yen a ka di a bɛ kɛ buru la wa a bɛ kɛ kafe fɛnɛ na k'a min
Découvrez Choco Quick, la meilleure boisson chocolatée, multivitaminée pour le petit-déj et le goûter, qui vous garantit du punch, du tonus et de l'énergie. Un délice 100% pur chocolat. Choco Quick, un produit PFI. Mamadu Rasulullah Masala ya uzoka bakula Walai sherifu bangera Maiga nyama de odo nye chocolat misa ife ya no ye choco maxi kurama ban oh nama ban a 1 kilo dodian ana 350 grammes ani 500 grammes kele afitini vene faraga mbe mungo belawa ne bromso wuli oba fa ko ka dodama demsanu nga chocolat dunye chien nga ne ka sokono ma shite fala ka dam ne mburangela bromso ko kere wuli ay doke buru kono ka dia matene refenema angwani bedwa uke munu bina ni choco maxi nye akana dese mbalima muso ati dese choco maxi vitamine belajele be ka nyanzora konnana vitamine A B katabla C la choco maxi afireta be jamana ifanda nani belajele la alimentation ni boutigu belajele la nga camion va sanda yoro kele établissement Bakoroba Dabo et frères olu fleni bozola boutique numéro 163 rue 167 negajuru 20 21 91 09 66 73 57 47 76 21 33 33 Choco Maxi